L'ɛri damadɔ dɔrɔn sani a ka taama sira in ta Putin ye tasibila kɛ a yɛrɛ ye a ka sɔrɔdasiw ka taaɲɛw kan Ukraine. Bɛnkan laseli bataki kɔnɔ Pekin ni Moscou ye a jira k'a fɔ ko u mago bɛ de ko ka u yɛrɛ majanya ka bɔ danatigɛli fɛn fɛn min ne a bɛna ni fitinɛ ni juguyaliw a n'a kuntala janyaliw siraw ye ma. Jamanakuntigi fila nin ye u kan kɛ kelen ye ka Pekin ni Moscou ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɛ basigi ani lafiya siraw bilali ye duniya kan. Putin kɔni jigi bɛ Chine ka dɛmɛ kan kosɛbɛ a ka Ukraine guerre nin na. Jamana fila ninnu ka bɛn nafa ka bon u ka jamana an'u ka jamanadenw kan nga a nafa basigi taabolow fɛnɛ kan duniyagun kan ka bon kosɛbɛ. Xi Jinping ka fɔla u ka ɲɔgɔn ye sen fɛ Pekin ko wa Chine labɛnnen don ka baaraw kɛ ne Rusila ye yaasa hakɛlakɛɲɛ bɛ se ka sabati cogoya min na duniya kɔnɔna la. An ka baarakɛɲɔgɔnya ninnu sinsiliw ma sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna la wa a ka kan ka labanba kosɛbɛ a ka fɔla. Putin y'a fara a ka kuma kan k'a fɔ awa k'u ka nin bɛnkan ninnu ye basigili waleya belebelew de ye duniya kan. An tɛ mɔgɔ kɔ wa an ɲɛsinen tɛ mɔgɔ si ma. Ɲɔgɔn fɛ an bɛ kan ka lakɛɲɛliw ni bɛjɛ fangaw minnu bɛ duniya fan bɛɛ ka haminaw ta bala de kɔkɔrɔma donna Putin ka fɔla. U ka kumaɲɔgɔnya ninnu kɔfɛ jamana kotigi fila ninnu ye bolonɔbila kɛ laseli bataki kan taabolo minnu bɛ u ka baarakɛɲɔgɔnyaw sinsin agence officielle Chine Nouvelle ka fɔla. Xi Jinping ye layidu di kɛ k'a fɔ ko Chine jigi bɛ bɛn ani basigiw ladilanniw kan teliya la nazaralagun kan ko wa k'u bɛ banba u ka bɛn labɛnni baarabolow kan fo u ka nimisiwasaw sɔrɔ a kan.